Bani Sarala ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u bɛ Hezbollah gosi ko n'a ye dankari kɛ maramafɛnw sɛmɛliw la. A maramafɛnw sɛmɛliw kɛlen bɛ k'a boloda ka dansigi kɛ kalo 2 ɲɔgɔnna la kɛlɛw la ani fɛnɛ ka wajibiya bila Hezbollah kan wa k'u ka u ka minɛnw cɛ ka bɔ Liban bayanfan fɛ marayɔrɔw la. Waati la Bani Sarala ka kɛlɛkɛdenw fɛnɛ bɛ segin u kɔ ka taa dancɛw la. Kabini maramafɛnw bilali sen kan danatigɛra dankari a waleyaw da ma ye fɔlɔ fo nisɔndiyaba Beirutukaw fɛ yen nɔ yera a taabolow kan. Qatar jamana ye tasibila kɛ arabadon na maramafɛnw sɛmɛli waliya ninnu na Liban ne ka tila ka laseliw kɛ k'a fɔ k'u jigiya bɛ a bɛnkan fasuguya ɲɔgɔnna la Bani Sarala ani Hamas ni ɲɔgɔn cɛla la Gaza maraw la yɔrɔ minnu na u kɛra kɛlɛban kuma sigikɛbagaw ye. Bagan jamana fɛnɛ ye tasibila kɛ maramafɛnw sɛmɛliw la ne u ka jigiyaw yirali ye k'a fɔ ko Liban ka yɛrɛma hɔrɔnya n'a ka kanabila kan ka makaran ne welekanw bilali ye Faransi ani l'Amérique jamana ma k'u ka u semako kɛ yaasa u bɛ se ka waliya cogoya minnu na. Arabulagun ye laɲiniw kɛ k'a fɔ wa dansigili kalo 2 fitinɛ waliya ninnu na katifalen maramafɛnw bilali badabadaw la ye foli ani tasibilaw fɛnɛ kɛ diplomasi baara minnu kɛra Washington ani Paris fɛ minnu kɛra sababu ye ka nin ko ninnu lawaleya. Joe Biden ka tasibilaw senfɛ tarata tɛmɛnen ka kɛ ne ni maramafɛn sɛmɛni ninnu ye laseliw kɛ ne kumaɲɔgɔnyaw tali ye kokura Gaza. Don nata ninnu na l'Amérique bɛna i fanga bila Turki, Egypte ani Qatar ni Bani Sarala ka fara jamana wɛrɛw kan yaasa u ka se ka bɛnkan sɔrɔ maramafɛnw sɛmɛniw la Gaza kɔnɔna la. Ne ka tila ka mɔgɔ welekulen minnu fitinɛ ni senfɛ Hamas mɔgɔw fɛ labila a ka fɔ la. Hamas ɲɛmɔgɔba dɔ ye laseliw kɛ AFP kunnafoni laselaw ye ko olu ka kulu labɛnnen bɛ maramafɛnw sɛmɛli bɛnkanw kan u ni Bani Sarala armée ni ɲɔgɔn cɛla la bande Gaza kɔnɔna la.